foli hani tanuni hani wale nyuma don barkada moke awye aw nu sogalindo ana ni wagati na mali kuna funi bololo sira o fe kata mali kuna funi show mali kuna funi tv facebook sans fait mali kuna funi officiel aw bejale ni nyantuma aw bisimila bi aka kuna funi aw olokeneka kasangani kudungo utukalo klita ani dure samba fla ani mugan saba femi karo kafa anga jamana furanche fanganya monu o autorité de la transition mawi olukoni les acteurs de la paix olukoni nyongonye doke nyongonye min koni kunte dore wala saka seka kuma femi karo kafa beni basigi biseka nati anga jamana koni konna la togo ya mina okoni nyongonye koni konna la femi karo kafa wala nyin koni kunte dore wala saka seka mo faranyonga kerenkere yala miye ganda izo CJA MSA ganda masal izo CPA ani ACRTG kolu ma koni kolu belajerale faranyonga jokulu korna la be fami mako CMI wala sa kaseka benati ni ngoni kera nyogonye mi kera kuma janye kosobe wala sa ukala nyinu koni olu biseka sigi singa min koni ka ni jokulu no faranyonga ani ka basigi nati kosobe jamana koni konnala Seneko bina kuka hamita sika so region kon konnala ayera ka foni wakati na dekumbabe senekelo ka kerenkere ala munu mesika so region kon konnala kadaka sanji nata okon ka dogo min kon mega fien babla uka bara kon takabulu la nyina kosobe kadaka sana li dogo ya uba ke sababu yi femi ka dogo fo senek fe olu kon teka sega fale ka ben afale wakati koro kon ma wa okera sababu yi fana femi ka dogo fo baraju kon minu ma toni malo kon misika seneni abinya kosobe ko olu fana kon dekumbabe okola obede kun kon sababu yi sanji ko gele orebe na ke nyina koni malomi ni okume delika sene hektari banani koni konnala nyina ikaro kafo hektari bafla ani keme o kon libina sene femi kado ni wati na nyingali to mi koni sigileno kafo ko femi BVG ni o bureau du vérificateur général ko o koni ka sini mina ke togodi samba fla ani ta ani saba femi kado kafo anga jamana nyema koro ala mahinena la amadu tumani turi ni be ko alima atete ale de koni BVG bureau koni créé anga jamana koni o konnala ngani wakati na kabini anga jamana constitution koni falela ayera kafo ko yere machama de la BVG koni mo ko bara koni takabulu la kadaka foka ke mawbu yere nyinga ko ashini mina ke togodi femi kado ni wakati na miye jabai ni ale koni meke anga dumini chamana abika anga la dumini chamana ni oldo betalike yasana ni najiu konna ni wakati na yera fo jaba kulotari jo fo sefa wari dorome keme fla konna femi koni de kumbai kosobe na sonoma ani publika la kirin la berajalima ni wakati na femi gado kafo baba nyame kamara ni ale koni kunyi dongli dala ye anga jamana kono ni nyama kalado ngani wati nana kunkeme kinyeshi dine barake ma ni ale koni minena fangati gira ma fe kuna shini safo selu wakati ale koni labla ni wakati na ama foko alaka jisma ke ku infore halibi ni ambora ameta Niger jamana na kasangani uga jamana koni ka kudeta kele uga jamana nyamana ni Mohamed Bazoum ni akoni yira la ka foko alebe militaire koni bulu ana furu muso ni adion o konne sinfe femi karo ka fo sedia o koni olu koni a nganiata ko ubina nyogonye doke la sigi doke mimina ke utukalo kletan ani gulu flashini ani utukalo kletan ani shegi mimina ke akra ka ofino gine koni konnala femi karo ni nyogonye koni mina teme femi karo ka fo sedia o mogo koni ale ni Niger militaire koni uluni nyonche wala saka seka fere soro ukwa jamana togoya okonna communauté sansoro juruko hamunu sogalindo ana wakati be mali kuna foni bololo sirofe ama fo awni ci akala mel ko nyumala ni be dan sike awga bi kuna fonula ni amunu mi fe aka jako fe on kala kodo aka chakoda o kala kodo awse ga sogo mali kuna foni direction commerciale la wa o ko fe amunu mi fe aka folu ka to ke anga kuna foni yaw labana awse ga wulil ken ga jusrla ni 94 42 23 82 bi kono to ani nani binani ani fla mo wan sababi shegi ani fla ni wakati na anga foli be ala jeba kringen la brajale kelen nu silon Espagne jamana ka fokata se libi jamana aw ni ci aw kala mel ko nyimala ama fo aw kambe shinini alama bashige ni awla ala kan si joko makono